أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا مissiribah من بلا جلين فوق كرمغو أن الله ملك لهم ولا كان مسابما أم بي أرسالكنا سنيا بابو كن هرزا باب ما يجب منه الوضوء والغسل وبابو نانجورا يورو منا مسو مغالي أم مسويلا فغنيا من لا أولا دوكو أباكا سيديتشي دوكو أتاتشي أني ولا هندات مننا أم بيولي بي ويجب الطهر seniyali be wajibiya a kɔrɔ ye koli be wajibiya mimma fenna zakarna n'an y'o fɔ ka tɛmɛ min khurujil ma'i kabini ji bɔli la a dafiqi ni o ye ɲɔninba ye lilazzati damun kama fi nawmin a bɔra sunɔgɔ la wa aw yaqazatin walima a bɔra kito ɲɛ lasa wa min rajulin a bɔra cɛ la sa wa aw imra'atin walima muso la o kuma an ye mani bɔli min fɔ ka tɛmɛ awa ni mani n'a bɔra o bɔcogo la a bɔra sunɔgɔ la sa wa a bɔra kito ɲɛ la sa wa a bɔra cɛ de la sa wa a bɔra muso de la sa wa koli wajibiyara koli kɛra wajibi أو انقطاع دم الحيض ولما هيدس جولي تغلي وفنا بكولي واجبيا ni muso be regilla ni aka regil tigara wajib do akako awil istihadati wal mabana juli no fana tigara ko wajib do abe ko me sahihu yeminye ola wajibite bana jule jumenye ni muso be regilla na ya soro ewa niyaka regili ye ko folay aleka regili niya ye ko folay abulo o kuma le tabse ka kontine fokle ta ni duru no dafara na tigera onye afora bana be ko abaka bazuge na ma tige abe kontine fokle ta nduru no dafara wati mi bayar ka fu bana jullo ma wajib da be ko abaka batuke bona soro ni nda ye ko folay o kuma ye ko minun ke kateme abe barake ni we na soro ale kun ya ye sin folo mina aye kle wolo flarike o kuma odi ale kala dai o kle wolo fla na tigera ola odo na ma tige abe kle sabba faraka wa fa ma ko ayyamul istizhar bangi ndo na tigera o kono afora bana na ma tige o kuma abe fo ma ko bana juli ma abe ko abaka batuke o kuma ni ala ke ni bana joli fana di tigara peusa ko abe ko tugni wajibala mais diga kuma sale minye o ko lite wajibe madama ni akoni sabati la ka fo bana diro ayiko abe ka batuke o kuma ni ala ke ni bana joli fana tigala peu ka fo ka ko lika ka wajibe tugni ayi sahihu ye minye ko lite wajibe wa mustahabu dira kako al-imam maliki segana katara udema na kuma udi sahihu ni bana jolin tikara madama na kun koni kun kora ka koro abeka ka batuke ma bana joli mana tige ko lita ka wajibi ode salano awin nifasi wali mani banga joli tikara ko liye muso wajibiya ni muso jigina deni jolin bena ni ala keni juli tigara wajibi do aywa muso kako aw bi maghib al hashafati wal maqul bi wajibiya ni zakar kungolo doguliye fil farji muso yala ni ce ka zakar kungolo dogora muso yala ko li wajibiyara wa illam yunzil harna mamani jigi madama ni caya ko ndugura muso yala doro har ni mani mabo ko likara wajibi
kuma alakra ka hadisa do be ko idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Awa muslimu ya mafla ko alakra ko kunni ce na sigira muso aywa ni ñogonce aklala kan nakari kuma ko li wajibera o kora jumenye aywa ceya dona muso yala o kofe aklala ka bo o ka haketo kasura hari ni mani mabo ko likera wajibi a wajibera ce kaka ko a wajibera muso kaka ko jangoni mani bora ni mani kon bora kuma flati ola jangoni mani bora ko li wajibera cogo mina aywa ni ceya fana dona muso yala mani bora sawa mani mabo sawa ko likera wajibi wa maghibul hashafati ukma ni ceya dona muso yala kiri damado be ola kiri do sirlembe ola abena olufo ako maghibul hashafati zakar kungulu duguli fil farji la muso yala yujibu al-ghusl abe koli wajibiya cheka abe koli wajibiya musoka wa yujibu al-hadda abe hadili fana wajibiya cheni muso furute aw ni ñogonce aw sera ñogoma ni asabatla ka fo zakar kungulu dugura muso yala ni sheran nani sorla ka fo zakar kungulu dona muso yala o kuma hadi be ke wajibi na ya soro uma furuke na ya soro nimi mafuruke ube gusi aywa busanya keme الزانية والزاني فجلدوا كل واحد منهما 100 جلة جنا كلام مسلمانا تشما كوكو غوسي بوسانيا كمه وينا ياسر ميم مفروس حالنجه من ياسر ميم فرلا وبفرلا كيرو كومي وسبت لنو على كرا كما كنا تشكمنا وكرا دفنا من ياسر ميم فرلا فروس حالنا وبفرلا كيرو ويوجب الصداقه ابي فرنا فلو فنا واجبيه na ya soro aywa ni furna folo maddi folo ce muso dira ima isera muso ima zakar kungolo dogora farjila o kofe itara muso imbla walma ce tara fatu ka muso into furna folo dafale medi muso ba furna folo dafale medi na ya soro de sa iya muso nyine furna ful hake mafo furna ful maddi wa hake yere fana mafo ni yo muso bla abana foi tika furna ful ma wajibiya mena soro furna ful hake fora ini muso bena hake dola mbi furu abana wa binna na misali yala ma maddi folo ima se muso fana ma iya muso bla yeno ibe clanche dama mezena isera musoma o kofe ina nabla walma cetara fatu ubena hakemina wajibra dafal medi musoma nasro furna ful hakema fo an ñogono ka furna ful be diama na wa yuhassinu zawjayn abe furu ñogon flake muhsiniye okuma ni aw dira ñogoma dilante mana aw ni ñogonce okuma o koro aw kera muhsiniye ni mi ye jena ko kofe okuma ibe faga o de koro ko ki ke muhsini na'am wa yuhillu lil mutallaqata abe musul blale salasan shiya sababu la daga lillezi keye talaqaha min yabla okuma ni ce ni ye musul bla shiya sabani blale shiya sababo atebe ika furble فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره نيابلا شين سبات بكا فربل فو تشوره كا فرو او كان ني سالنا نو يابلا او ما بدغا ايه ما دويا مسبلا شين سبات بلا سبات دفر حرميراكا ما تشكورا ميا فرو دلان تمنا انوچه او ما نو يابلا
a bɛɛ bɛn cɛ fɔlɔ in k'a ta mais o kana kɛ muhalilu ye. Muhalilu ye jumɛn ye? I jɔn ka nin muso in ta yalasa ni y'a bila a na segin ka taara cɛ kɔrɔ ma. Cɛ fɔlɔ y'a bila siɲɛ 3. E nana ta i bɛ k'a ta ni ŋaniya min ye n bɛna furu. O kuma ni y'a furu ni n sera ma n b'a bila yalasa a na daga cɛ fɔlɔ ye. E ka nin furu in ye haramu ye wa nin t'a daga cɛ fɔlɔ ye. Mais n'a sɔrɔ o kɔni tɛ kuma a bɛ bɛn. Naam. O kuma min babil fa'ida an bɛ nin yɔrɔ in an bɛ walawalali dɔɔnin na waati dɔ la mɔgɔ b'a ɲininkali kɛ. Muso min a cɛ y'a haramuya a tɛ bɛn a ka muso in furu fo a ka furu cɛ ma. N'o y'a bila walima n'o fatura a bɛ bɛn a ka ta. Walima a ye muso bila siɲɛ 3 dafara a tɛ bɛn a ka muso in ta fo a ka furu cɛ wɛrɛ ma o k'a bila walima o ka fatu k'a to. Bon o kuma cɛ filanan min filɛ a furu n'o y'a furu ni n bɛna furu k'a bila walasa a na daga cɛ fɔlɔ ye ale y'a kɛ n'o ŋaniya de ye nin ye furu haramuyelen ye wa nin t'a la daga cɛ fɔlɔ ye. Mais n'a sɔrɔ Zeyina muso yɛrɛ de murutila cɛ dɔ bɔra muso nɔfɛ k'a b'a furu. Tiɲɛ la cɛ in ko man di muso in ye furu yɛrɛ man di muso ye fiyewu. Mais muso kɔni min ka d'a ye bon n kɔni n bɛna don nin furu in na ni n donna la n bɛ muruti n'a ye n bila n na segin ka taara n cɛ fɔlɔ ma. Muso yɛrɛ donna furu la o de kama n'o tɛ cɛ in man di muso in ye furu in man di muso in ye. Mais comme a cɛ fɔlɔ lɔgɔ bɛ a la a bɛ fɛ ka furu a ma ten n'a furula a na muruti walasa cɛ in n'a bila a na segin ka taara cɛ fɔlɔ ma. Bon ni o hakilina kɔni bɛ muso in na ni o tɛ cɛ la ayiwa ni Ala y'a kɛ a kɛra o cogo kelen fana la cɛ nana jɛ muso kɔ yen nɔ a bɛ bɛn a ka segin ka taara cɛ ma. Furu bɛ kɛ waati min na cɛ de ka ŋaniya bɛ lajɛ muso ta tɛ lajɛ. Voilà. Naam. Ala ka misaw bama. Wa yufsidu al-hajja ani tuguni zakar kunkolo dogoli musoya la a bɛ hiju tiɲɛ. Hijukɛla a kɛra cɛ ye wa a kɛra muso ye wa ni dilan tɛmɛna cɛ ni muso cɛ k'u tɛ hiju la hiju tiɲɛna pewu. I ɲinana sawa i yɛrɛ tugu sawa hiju tiɲɛna. N'a kɛra ka kɔ tawaful ifada ye ani ayiwa jamratul aqaba n'a kɛra ka kɔ olu kɛruni ye. Mais n'a kɛra o kɔfɛ o tɛ hiju tiɲɛ. Naam. Hiju fana cogo cogo a kɛra farda hiju ye wa a kɛra nafila hiju ye wa i tugu wa i ɲinana wa. N'a kɛra ka kɔn arafa jɔ ye walima a kɛra arafa jɔ kɔfɛ mais i ma tawaful ifada kɛ fɔlɔ ayiwa ani i kan ka kɛruni minnu kɛ i m'olu kɛ fɔlɔ. Mais n'a kɛra olu kɔfɛ a kɛra tawaful ifada kɔfɛ a kɛra kɛruni kɔfɛ o kuma yen nɔ i ka hiju a tɛ tiɲɛ. Naam. Wa yufsidu sawma a bɛ sun fana tiɲɛ. I sera muso ma i sunnen i ɲinana sawa i tugu sawa sun tiɲɛna. Bon kafara bɛ wajibiya n'a y'a sɔrɔ i tugu k'a kɛ mais n'a sɔrɔ i m'i tugu a bɛ dan sarali ma. Ni farda hiju do kɔni o de bɛ kafara wajibiya n'a sɔrɔ sunkalo do sunkalo yɛrɛ kɔnɔna do i tugu ka se muso ma kafara bɛ wajibiya kafara i b'a dɔn sara. Bon n'a y'a sɔrɔ sunkalo kɔnɔna tɛ komi sunkalo juru sara do mais sunkalo kɔnɔna tɛ awa sunkalo juru sara do i tugu ka i ka sun tiɲɛ ka se muso ma yen nɔ i b'a sara mais kafara tɛ. N'a y'a sɔrɔ barajini sun fana de don i b'o fana de sara kafara tɛ. Kafara bɛ wajibiya sunba kan min na o ye n'i tugu k'i ka sun tigɛ sunkalo yɛrɛ de kɔnɔna la mais n'a sɔrɔ juru sara de don kafara tɛ i kɔni b'a sara. Wa idha ra'at al-mar'atu al-qassata al-bayda ni muso ye ji jɛman ye muso bɛ règle la a ka règle tigɛra a ye ji jɛman ye tataharat a bɛ ko
wa qassatu jijema imba ira ka fo ite ko feble nali ko bora doro o ba ira ka fo regili bana pew ma be ko me muso bete alai na'am wa kaza wa chuko kelendo idza ra'at bi jufufa na yefinu kulo jalanye tatahharat abiku makanaha wa yurab bala jalana ra'atuhu ayayi sawa ba'da yawmin kilekelen ko fe kabini regil nalla aw yawmayn wal maklef la temenen ko fe kabini regil yella aw sa'atin wal mahar nakira leri kilende muso yi kan la day leri kilen dora tikara wal ma yayi kilekelen atikara wal maklef la wal maklesaba amana tige kuma ibe ko okuma menna ya soro ko muso min gal lada na be jijemanye ko mi ango muso bete ale na soro muso min gal lada be jijemanye ni ye finungolo ye joli nota la jara okuma ikana presse folo ka ko ibijo na soro seliwati do na soro seliwati te afora bana ibe jodoni na soro seliwati do ibe jo yani seliwati labanya wati nyuma labanya fa on ka surunya no sera ka soro imma jijemanye ibe soro kiko ibe soro kiko aywa kika batoke summa ina awadaha o kofe ni joli segina katra musoima joli tigelen kofe joli na natukuni summa ina awadaha damun o kofe ni joli do segina katra musoima aw ra'ati sufratan wal ma ay joni nira mulama doye aw kudratan wal ma ay joli durlen doye aw tarakati salata abisilitoy bisel dabla regili tigara me a kofe ikora a kofe inana joli do tuguni awa hidisu joli bawa joli mi ira an hidisu be keleni wal mani regili kasuru okuma ibe koli dabla ibe seli dabla ibe jofolo no tigara wati mane be soro ka ko kaseli summa idha anqata anha ko fe ni o jolin tigara ka boala yagta salat abe soro ka ko wa sallati afsili awaka batu bela jelenge walakin ka zalika kulluhu o bela jele kadamin wahidin o bejjate komi joli kelende fil iddati laydala wal istibra'i ani musabbar lila man ni musobe layda sigi ni fatuli atogo ni blali layda do fatuli layda o bekeni kalo nani ani wa kalo nani ani kleta mena ya soro cheye musobla o be layda sigi ni wa lada de ergille aka ergiliye aka tige aka ye shefla aka tige aka shiye saba aka tige no atikara shin sabara mana tige lada bana regili ato layda bana me nin joli tige shugo mi fleka keni aba ye so madaina abe tige wula fi abe na ye abe tige shin abe joli bi abe tige shin abe tige o bebe jade kelen re na o bebe jade kelen faut que le temps duru ka do ni onje faut que le temps duru ka do ni onje doko kileta na do ire ko kleshegi no donu ni ngonche wati minasa awa flana mejjate adamatay na okuma laydala istibrawi jmenye ni folo jonya kumbala wati mina ni iye jon fere mogoma ya fere mi manobe fe kase joima parce que obebe ika jon sani walmo ya dima bebe ika si ama ifurumusote me ave foma yise ka sama tari asrafe okuma nibi fe ka o jon fasu nyini ite sama tene iba stibari folo iba lajena soro konote ala ma iba bla iba toyi folo aka regliye aka tige awa shin kile kuma ibe soro ka na ije yise ka dilantem inache bo walma ni muso ye kulonke walma saka ke cedo sera muso do ma khata usirafe ale abale kono ka muso do ja muso te usera nyogoma ma wajibi do muso nche ikana sama fikasti bari folo aka regili aka tike shin saba
aka laada ye ka tigɛ aka ya ka tigɛ fo siɲɛ 3 bon n'a ye tulo yɛrɛ fana kɛ o cogo kelen don n'a y'a sɔrɔ a bɛ haddi comme n'a y'a sɔrɔ sariya bɛ boli a kan donc yeno a mana régler ka tigɛ siɲɛ 1 sariya bɛ se ka boli a kan mais comme sisan anw tɛ sariya waati la k'a fɔ ni muso ye ni maa min ye jɛnɛya kɛ k'i bɛ haddi o tɛ yen o tuma ni muso ye tulonkɛ kɛ wajibi da furu kɛ kan i ka astibari a ka régler a ka tigɛ siɲɛ 3 pour que kɔnɔw kana don ɲɔgɔn na voilà kɔnɔw kana don ɲɔgɔn na na o tuma n'a ye régler ka tigɛ siɲɛ 3 o b'a yira k'a fɔ a ye tulo min kɛ a ma kɔnɔ ta voilà parce que musow kɔnɔw ka teli ɲɔgɔn dɔw bɛ se ka kɔnɔ ta awa dilanko kelen dɔrɔn dɔw bɛ kɔnɔ ta mais ni a ye régler kɛ siɲɛ 3 ka tigɛ o b'a yira k'a fɔ kɔnɔ tɛ a la na o tuma layida in ani istibari fo a ka régler tigɛtigɛli ni ɲɔgɔn cɛ fo tile 15 ka don ani ɲɔgɔn cɛ dɔw ko tile 10 dɔw ko tile 8 n'o kɔni ma don ani ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o bɛɛ bɛ minɛ régler kelen o tuma hatta yabuda ma fɛn fɔn français ka janya bayna damayni n'o bɛ joli 2 ni ɲɔgɔn cɛ hatta yabuda ma fo fɛn français ka janya alifu min b'a la alifu wa ntala khataw matba'ido hatta yabuda ma fo fɛn français ka janya bayna damayni n'o bɛ joli 2 ni ɲɔgɔn cɛ misila samaniyati ayyamin comme tile 8 aw 10 walima tile 10 walima dɔw yɛrɛ ko 15 n'o kɔni ma sɔrɔ joli 2 ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ joli 1 ye n'o sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ waati min na o tuma 2nan in bɛ ka damata ye fɔlɔ in banna fa yakuna haidan ni o sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ hidisu ye mugutana fan hidisu kura ye donc hidisu daminɛlen ye o fana bɛ kɛ a damata ye mais n'a ma nin kɔni bɔ dɔrɔn a bɛ jate ka fara ayiwa fɔlɔ in de kan wa man tamada biha damu ni joli dumera ni muso min ye muso min ka joli continue la balagati 15 yawman a bɛ se tile 15 ma o tile 15 mana dafa summa hiya mustahadatu kɔfɛ ale ye banatɔ muso ye o kuma o kɔrɔ joli bana de bɛ a la muso min ka règle ye ko fɔlɔ ni y'ale ye ko fɔlɔ ye an ko ale bɛ se ka continuer fo 15 n'a tigɛra ka ko 15 ɲa fɔra bana mais ni joli ma tigɛ a bɛ continuer ka taa ni 15 dafara n'a ma tigɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ bana don a bɛ ko a bɛ seli a b'a ka butu bɛɛ lajɛlen kɛ mais n'a y'a sɔrɔ an ko min ye ko fɔlɔ tɛ o kuma ale bɛ baara kɛ n'a ka laada ye a ye ko minnu ka tɛmɛ a ye tile hakɛ min k'o la a b'o o ta n'a o dafara n'a ma tigɛ a bɛ tile 3 fara kan o tile 3 mana fara kan a ma tigɛ o kuma a bɛ ko a b'a ka batu kɛ ale fana bɛ kɛ mustahada ye o kuma tatataharu ale bɛ ko watasumu a bɛ sun a b'a ka batu bɛɛ lajɛlen kɛ watasumu a bɛ watusalli a bɛ seli wa yatiha zawjuha a furukɛ bɛ se ka na ma a dilan bɛ se ka tɛmɛ a n'a cɛ cɛ ka bana joli in tɛ a la n'a y'a sɔrɔ kɔlɔlɔ tɛ a la mais n'a y'a sɔrɔ kɔlɔlɔ b'a la i k'a to yen wa idan qata'a damu nufasa'i ni aywa bange joli tɔmuso ka joli tigɛra wa in kana qurba wiladati har ni a kɛra bangeli masurunya de la igtasalata a bɛ ko wa sallati a bɛ seli muso jigina joli min bɛ na ni joli tigɛra har n'a kɛra wolodon de a jigina don min na o don bɛ joli tigɛra a fɔra a banna a bɛ ko a b'a ka batu kɛ wa in tamada biha damu ni joli dumera ni a ye jalasati 60 leylatan a bɛ tile 60 a bɛ o sigi ni joli tigɛra a bɛ joli don fara ɲɔgɔn kan ka taa fo 60 ma summa igtasalati o kɔfɛ a bɛ ko wa kanati mustahadatan a bɛ kɛ banatɔ muso ye o kuma an b'a fɔ ni tile 60 dafara har sa joli ma jɔ o ma b'a yɛrɛ k'a fɔ bana don a bɛ ko tusalli a bɛ seli wa tasuma a bɛ su wa tutau a bɛ bɛn o kan ɲini o kɔrɔ jumɛn ye ayiwa bange joli kiri tɛ bɔla ka bilen
bangajuli kirite bolaka o cogodo ni muso min ka lada fana awa temena hakeka o kuma na kera bana muso ye a fana be ko abaka batu bela jelenke hidi su kirite boli aka meni ala ke ni bana joli intikara peusa ango yeno mustahabu da kako me kitabtu ko wajibi do me sahihu e wajibi te mustahabu da kannindo akako nama ko ere fana fente ala nam ala kambe sabama نعم ويجب الطهور ينقي واجبني مما جلهو يا ذكرنا أقرأ كن كنا ندنجي من خروج الماء جل جنب كنا الدافق كنا نيونتواني للذة دعمن ده في نوم أبو قنقروا أو يقظة والما يعرن تاوري من رجل أبو يغيوا أو امرأة والما يعره أو انقطاع دم الحيضة والما هدسم فرم كتي كن كانوا ينقي واجبني أو الاستحارة والما والتمبري ما كم تواجب كان مستحب على الصحيح أو النفاس والما قرغه رنكوتي كم ينقي واجبني أو بمغيب الحشفة والما ينقي واجبني تي يغاون فقينا في الفرج يعراغندي وإن لم ينزل هرغ ممني ينقندي ومغيب الحشفة يغاون فقيه في الفرج فرج دي يوجب الغسل أو ينقي واجبني ويجب الحد أو حد واجبني ويجب الصداقة أو فتنبون واجبني ويحصن الزوجين أو يغلم بلينا محسنون ويحد المطلقة ثلاثا يغارين غرانتي تسيكو أكين دغاني للذي كينرا طلاقا أكين ورا تسيكو ويفسد الحج أو هجم برندني ويفسد الصوم أو صوم برندني وإذا رأت المرأة القصة البيضاء يغاري هدس يغاري أغانا جي كل غري تطهرت أو ينقني نيبتنيا وكذلك كمغاني إذا رأت الجفوف أنا يرنقس كان دنغري تطهرت أو ينقني قريب مكانها كم باتين سوري رأته أرى يرنقس كان دك ورسوا بعد يوم بتبان هلي أو يومين ولما بتهلي أو ساعة ولما ليربان ميمي ثم إن عودها دم كم بالله هرجنا الساقية أو صفرة والما هو السينسي أو رأتي صفرة والما راه هو السينسي غوري وربي يقوي جون لما كان حق صفرة أو قدرة والما راه ربودانتي غوري دونك هم بقوي هرون كنترو تركت الصلاة أو صلي تقونه ثم إن قطعنها كم بالله كم بريغنا كتبك يا اغتسلت أو ينقني وصلات أو صلني أو يبتنيانا ولكن ذلك كله مكان سوق مندي كدم واحد كن قوي هرباني في العدة الليلة دي والاستبراء استبارين دي كومي والمهوري حتى يبعد ما هم وجهنا اللاتو بين الدمين كن أو هرم بدرو منا ألفو كبها يبعد هاللي ألفو كندار خطأ متبعين نعم سهل إيرين حتى يبعد ما هم وجهنا اللاتو بين الدمين كن أو هرم بدرو منا مثل 8 أيام قوي بتوسيجمه أو 10 ولما بتتمه هنيمة التمر كرو فيكون هيدا كني هدسو هلندي غنيانا هدسو يا مؤتنفا هجو باندي ومن تمادى بها الدم هورنا الدومة سربيا يا عربيا بلغت 15 يومنا وكينما بتتمر كروي ثم كم بتتمر كروي هلي هي مستحادة أكن وتهري عراء تتطهر أو ينقني وتصوم أو الصومن وتصلي أو السلني ويأتيها زوجها أكينا ورنايا كمري يدسون كيتن تورنا قمقري وإذا انقطع دم النفساء قرغانتم بورينغنا كوتي وإن كان قرب الولادة هركنا سارين تنتونيري اغتسلت أو ينقني وصلت أو السلني قرغان بورين كيتن تورنا كما نعم وإذا تمادى بها الدم هرنا الدومتايا جلست أو تغنو 60 ليلة تندم ورو ثم اغتسلت كم بالله أو ينقني هرنا مكتي أو ينقني وكانت أونيانا مستحادة وتهري عارية كني قرانتي بورين كتن تعورنا كما قري تصلي أو صلني
وتصوم أو صومنو وتوتو إروا مورنو بس قرانده مبورين كيتن تغورنا كما كاني أرنا فموسرين كنو رأي كباب تيمه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم السلام عليكم